servo Siriki Kuyate Segesi Babi Aka Folibia Yere Woloton Chena Muso Mementa Beka Folibia Madame Sako Nasira Traoré Ika Folibia Anga Presidenti Paris Damonzon Bakari Jan Ibadon Dani de Paris Belebeleba Ika Folibia Laji Dani Belebeleba Jason ega Folibia Balaira ega Folibia Dauda Magasai Bonya Bekenega Mahamudu Imam Diko ega Folibia Kenega Siri Usman Madana Haidara Folibia Kenela Netter Keba Swala Bayaya Haidara Zulfakar Bonya Bekenega ni Doni Tyson Baufoka Wali Mumando Papa aibe mizigi jigi doni jamana meninta sidon ni wulu ko kabo fenge lebe gawo jamana la sobe ko duma ni na sisa salifu kili kele sente ya dunta ambe docteur nde mandi docteur Amadou Maiga ni kalana kabo ibe sa mba foka wali nyumando ben le cerveau halala ben le cerveau le patriotique of Folibia eni ala ke sobe ko kuma duma me ansis sende ya dunga sende ya bota shogel deja wira hasmi ya damba ni kuma grondi wakati kele na dongono mo be kanga sabanya ngara mara ma ke ni bisa ma ke ni binan ma ke ni bisi Mau do kan kono katunu auto joro we sogel jamba hasini sogel jamba sente jamana tarai ne ni be ngoni shite sogel boy docteur kone koi mero mi no vai bado a pochi da ko dani de pari nasira ma presidente préférée che lei pochi da ko sino che le dio presaio ko Mali ne go Mali ke lebe ni dota ikaloi laji kita dota ikal awamin tai tie bimba pienen fawi ça c'est le colonel Nianga ke Hasimi ni Hasimi hari buluta kablai ambutuba ni mama ko be dankari Hasimi lai bang so anya ani beni yere wolo keleti bara de gara gouvernement va tara majea nye uya nyini ka fofon boala mimbanye odi manga me rezo ka par exemple odi Hasimi tuni shogale Hasimi yeni jamba nini de jamba ya jamba mali dew me min fe famba me fora min votera wallahi kalon chamani wallahi men kalala ne ya kalan ka docteur Amadou Maiga wole ngo fenye fonye tinye ngai so aya fo doko ko parti kono ko wolom la kalondo nani tani duru sika munga maube nyini mo ko aw kono ko tongo le do ma ko de tumbe jamana ina har ni ye wulu bla wulu la ko ka election ti se ka nambara tugu Mali kono ça c'est terminé ati Mali on ngela la sigidila asimi mbora ka boko chobel kata asimi mbora ka boko dana kewa noko papier me passe conseil des ministres kono do mi hasimi tudiwa atubi ama papier yen ayai Hasimi de tai sente har na lu no me Hasimi de tai sente nang na manye sente ba boala bia ba bola sini aba boala bia ba bola sini ka ko ka je ni unyinga oba ko no ko minu mena ka ko bolo da qur'ana la Hasimi ya bolo da qur'ana ka ke mali president ya sogal kara premier ministre ka ke mali premier ministre ya yana ka foto ku bolo da qur'ana ko Hasimi di bolo da ka ni sogal ko ani gouvernement be ori bara bu jamana la ambe tle wuyo nu numero benu bolo da president nya ko qur'ana ka
ni si tɛ kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min i b'a dɔn o b'a fɛ sisan ka Asimi de ni Choguel kunkolo ci ɲɔgɔn na Choguel ka dimi ka taa Asimi k'a gɛn ka bɔ o la olu sago bɛ sɔrɔ ko in tɛ Choguel ko ye ko in ye Asimi ko de Mali jɔlen b'a sen ka Asimi de don Mali ka mandiya Asimi de don ka Mali danbe segin a ka Asimi de don ka Mali ka yɛrɛwoloya d'a ma Asimi de don parce que Choguel yɛrɛ ko n bɛ ci la Asimi de don donc aw kana kun tigiba to yen k'aw bɛ na anw yɛrɛ bɛ se ka kuma ko ye an y'an makun de Umar Mariko de y'i toro ne ka Choguel ko la sinon ne bɛ se ka kuma n dɔgɔnin Umar Mariko min bɛ Kiss FM na a ye n bonya k'an karama n'i ye fɛn fɛn fɔ a ye a b'a to a la o de ye n bolo siri n kɔfɛ sinon n bɛ se ka kuma an ni bɛɛ ni yɛrɛwolo anw ta tɛ Asimi ko an ta tɛ Mali ko an ta ye Mali ko de u nana ni fɛn dɔ ye a ma ɲɛ mɔgɔ 4 Choguel 1 3 2 o bɛ tɛmɛ cogo di hari ka Malien de l'extérieur mɔgɔ 1 k'a la CNT de y'a dɔn kalon ni makuni nana tiɲɛ la k'i makun dɔrɔn kalon bɛ sa walahi n y'u lamɛn ka dɛ lamɛn renouveau kan ka Amadu wele a y'a bɛɛ fɔ n ye kunun a ko n fa n bɛna papier n bɛna yira i la ne k'a sɔrɔ an ye Mali janfa yɔrɔ min a ka parti politique 4 na don a kɔnɔ o de ye mɔgɔw janfa o tuma élection bɛ kɛ ni parti politique t'a kɔnɔ président o ma ne ɲininka n'u tun ye ne ɲininka ninnu si tun tɛ don a kɔnɔ wallahi n'u tun ye ne ɲininka Asimi tun mana ne ɲininka nin si parti politique o Choguel ka mɔgɔ maa si tun tɛ don a kɔnɔ n b'a bɛɛ kɛ magistrat des magistrats intègres ani des avocats intègres k'u don a kɔnɔ ka ta Touré la Hashi Touré n'a bɛ communiquer kunna Nana Kassé Musa Dindo magistrat u caman de bɛ sisan dɔw bɛ don dɔw tɛ don o bɛ bɛn a Mali tɛ don janfa la k'a Asimi to a da Choguel n'a tun digira Choguel la sisan b'a sɔrɔ a y'a démissionné mun na a bɛ yen dɔw b'a yira k'a fɔ ko in hali n'a ma di a diyara ne m'a f'i ye kabini ko in bɛ daminɛ ko nin ye faux problème de ye parce que a bɛ se arbitre ma kunun Jeliba ni Real arbitre ye file fiyɛ a ma ban jɔn gagné Jeliba Asimi ye file fiyɛ a banna kuma tɛ yen dɛ ni maa min ma content i bɛ bɔ a la de an bɛ continuer na nin de ye tiɲɛ yɛrɛ minnu b'a fɔ CNT tɛ ka ci a tɛ ci bi a tɛ ci sini a bɛ ci pourquoi o tuma parti politique dɔrɔn de bɛ CNT kɔnɔ Nana Kassé CNT de ya maa caman b'a kɔnɔ olu ye CNT ya Hamadan Funɛ olu ye politique mɔgɔ de ya ni CNT cira gouvernement fana bɛ ci ko maréchal ko ten aw bɛɛ nacogo ye kelen ye o aw si mana élection na koyi aw nana élection de la CNT dan kelen de y'u nommé aw fana ko jɔn y'aw nommé jɔn y'aw ta Asimi tɛ ya ka dɔ gɛn ka dɔ to yen aw bɛɛ de bɛ taa aw n'a ma ɲɛ dɔ bɛ taa aw bɛɛ de bɛ taa aw bɛɛ Choguel n'a ka gouvernement n'a ma ɲɛ CNT bɛ kɛ aw bɛɛ de bɛ taa an bɛ maa wɛrɛw bila yan et puis maa b'u yɛrɛ ɲɛgɛnna fanga in tɛ M5 ko ye koyi fanga in tɛ Bugula ta ye e Sori Kasokɛ ta tɛ docteur Kone ta tɛ min t'a dɔn les 5 colonels ani armée n'o diyara maa min ye o don n'o ma diya maa min ye i b'i kun ci aw bɛ yɛlɛma la munumunu tɛ nabɔ ye fanga in bɛ Asimi n'a ka colonel 5 de bolo ani Mali sɔrɔdasiw n'olu ko an k'an jɛngɛ an b'an jɛngɛ n'u ko a y'aw da an b'an da ko nin nin de an sera tiɲɛ fɔ yɔrɔ ma sa koyi minnu b'a fɔ la Choguel k'a démissionné n'a y'a démissionné mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'a bila yan a k'a démissionné de yan'ale ka na premier ministre caman ma na Cheikh Modibo Jara ye min kɛ Choguel y'a kɛ wa Cheikh Modibo Jara ye min kɛ Choguel y'a kɛ wa bilahi a ma kɛ Choguel ka di maaw ye a taara kumaba min fɔ tulobilenw ye mais k'an ka gɛlɛya kɔni ka dɔ bɔ a la chaque bamanan cɛ Cheikh Modibo Jara ka dɔ bɔ malo la ka dɔ bɔ sukaro la ka dɔ bɔ tulu la ka dɔ bɔ nɔnɔmugu la wari tigɛra jamana la wari tun bɛ to f'a bɛ tila ka dɔ fara Mali baarakɛlaw sara kan Choguel y'o kɛ wa a ka gouvernement y'o kɛ wa malo bɛ don labɛn
nyobe jula atau juanga dome ayam juanga dome dah ayam bla am tule no ayam tui ante asimi ante sogal ko bi ante gouvernement ko ante sente ko ambe asimi de ko faka jeya mo ko ne bula ne ga asimi de ko ne asimi ko bula ida menda na ko wuli be wuli c'est tout o inde popa kuma di asini krine ne ro ba glore me o ma papier ni temena la ya bla sente ya pengena tu ma dia ta asega ma ku ka sega ka ngai asimi abado malika hera de bala asimbe malika ma na tu me malika ba be kudeta ga au ense mo ko tu musika tani buaya au tu be kalo tangen na nau tu be tanala kan ta jeni so ra tu ma parau ka au bisia marfa de o lo tani buaya tu au tu musika tani be ka ya ense ni ra ma chi ka buaya ense ma chi ya debi magasa no bora la ense ngi ma be muri bo bora madam si bora interke ali Mohamed Ali Badili bora où est 26 ans, le digne fils, un grand patriote au Boral, et qui est un Clément Boral, si ça donne tout là, ce qu'on n'est pas nous, on est M5 ya. Ni a eu le boulot qu'a green biga de M5 a passé, on m'a tigé tient des cas, on m'a tigé tient quand même. Ni maé ma jamba, on est des gros jamba. Now ni jamba be ko wallahi M5 de am jamba wallahi ako diko ya jamba diko be misiri bono au de an jamba wadu sara misiri dal arisi o ko kuma de fo fe maduma foi makui au de an jamba min te kuma otenere ne be kuma parampatam pan madame Nasira fuye ne be kuma parampatam pan maka doro metengono mase mama isanti bongena kabri fanga insigrane mase machima mako tula ne benga tikariga duma alhamdulillah mfa baraka ne metie ngore prezae bora kalama ambe tile blengoro be nyinola de kwa oba mere ko ma unye tuna de ambe ni kele ngia awere kale polisi 2019 2020 so bel dia ko ku kana ofe ko ku temenu ke na bi wetu présent ko be tu di sampai bolo jande unde tara ka bolo surunde umwala o jamana halagilende kaga asimi mani yoro inkurije wallahi jamana intanya wallahi ka wadum ne kan kana faruka usra masih tu to ko sa ko mo ko dogola lere kale 2019 2020 jagete mi bana mau darolo fana yichun hanya Allah cengih jamana. Jamana mina be goma manta yafa nyenta to ala maherate na o jamana la. Pantandung ni be kanga thon. Binti gela teto bi olu bebe hasimingo. Kata kadan bolau ande hasimingo. Bufere law ande hasimingo. Malufere law ande hasimingo har na gelera katemeninga. Sokal koteo. Sokal ye chideni. Hasimi dia achi abe koko la hasimi be do dongo do na ma hasimi ta go be malita hasimi ba ta ka boy auto ngoni ben go tera go jamana ka be tugudi jamana chira mungara sia ula ka ba fanga ne teranga sieni na jari dia ba fanga au ise ka kamunge ni propaganda ko mau de kwa ni hasimi yeni ge dauda makasa ambe jamana chi soala baya idara ni hasimi yeni ambe ba no be na bora no be abe mungala panga taraka dia sini mada beta buat sendelo mi kaya na autumbe c'est-à-dire so que sera ka réseau de mi ani video kela wa sera ko de mi ani journaliste do ani radio do ni kama kingoro ndo we jikika otma ben be sende kono so kel ka sa ben ya agar sanu sare har na we ma bo nu sare ye kele da na be kele jumana sabo ya so en sen kuma ira mana duna kono me bi ani amadu mai ga fen be fubi azimi kuchi azimi fanga be azimi na ga atiya aka chike na ya chika ira da uma ya obe barada ka grange be minda bolo ka sa un ngani ya do ni
mau sara digu ka dal ari sini dama maka mal sangile au be fangala au mo se ka fu di ku yana ba na kuma me au kulela o na amba ke ta o au ba la sangile au ye mutu yi au ye munge ke kele fu jamela asimi tunai asimi ya jampa o na ya jampa au be min kala ya kala quiconque be segata quiconque tu seras sebe de hasimi ba soro nye billahi ta'ala mama mana ma hasimi la ba soro nye ambo kele ke foka sa dana nakada anga toa pasanya be ni wole de na ni mianga ke na mali de nyumando de nyumando mo ko be mali terayo we hasimi ya or tabani ko di ma bote gro o be loi électoral hasimi jamba oh na jamba ka ba ro ra ta kati aba ta la wi e bi ni kuma bana we baby ta bore tu ni ngolo gi ski video ni ngo be e hasimi ya jamba ku yanda e na ya jamba ai ba no fe ja we ai do ai ya jamba ai ba no fe ko mi votera de hasimi ba do mali ka hera be ni de parti politique te do vengono mo nani unu ula kalon tigala ay mo sebi mo ulong la c'est pas vrai mo nani di o mo nani era parti politique be be ula he me min fo docteur ja ko imbe azimi mali ko imbe azimi ko di kamali tambe siga ma hasimi kamali ga yero ulo ya siga ma hasimi so be tara kuma me atara kuma jon to kola c'est le président et puis eri ala Mbappé qui ni ga doro au-delà m'interroge docteur connaît encore clinique jindu ani madame Nimaga Aïcha ni miri tuma dola doro avec ko minga duruta ka do kana ka nyere ko wallahi mais ni yo ke dugu be se jamana ni et de là ka ma keneni ma ko be saloro hasimi mata sogel mata hasimi kana daire o be famu parce que ale ka déplacement de sogel de be munumunu na goro le be tala yoro lawo ni nyena je be duwo mana ga yoro la tala se ko duwo mais mau sara pour ko mata dongono sara banyagara marala pourquoi mata en tant que président en tant que chef de gouvernement ou le ministre nani de blakata muna le mata muna mata ne pas fait qui ni voilà en tant que chef de gouvernement hasimi era ta ka bola parce que le déplacement et kabira hasimi na boli peut-être 2 fois 3 fois has ale de ta ko bela quand ben be ale de beta har na ya men sa no tike be kala na beta oh c'est ça pourquoi mau sara e mata pourquoi il mata marque meni pisa be saron ibe kana ka ko be mau sara ngoi be ka tala anyo yo amata ama ele escolta ta kata dibuwa pourquoi sogal mata mau ba ko yani ka ba sogal ma asimi muteta asimi be bi jamana de kolotila parce que be mo mi no be asimi de nu fera la ma ba antu tani mama asimi teta me pourquoi sogal mata pourquoi o te ke o ma be me vola ya sente ya bunda ya bota aw era mi ma ba era ka mo ko ba ko no sogal ka mo ko te sente ko no ma o be se sogal le be o be hasimi ka mo ko be politicien ou ma sogal e muni c'est pas un politicien a te parti do kuna M5 ko era ta te parti kuna un père président do ale te parti mo ko ya c'est-à-dire ko anga kalonde ka nga netwa non maréchal général Bouboula policier kale mau fe yoli la sang dulu be kan nege utumeta anga se M5 yo la wu nege ku kana faruka pour ka jama cha si so be yu cha ka ko utado beta yoro mu dabe tu nu abe kuku mi ye wal fin de chou abe ku mi mali de unta mau be kanga ta dungu no lu mi bire kale u desara ka ta ka do ameni kelenge fu ala ka sami ma ro ne ta simi ka ta sa puler ro kabrala kanda ne masimi ngela ni telete wallahi kabrala kanda mai nyepla ko asimi jole ni telete fama tu la fana kombe mami do la ti
mais ndabarani be mulure ala yo dia ko bulaka si to ne to do be ala de bolo ko nga fantan de me mu de me ko nga sa sogal ko tew ma ko sogal kata ne da teta na karau be sa sini no ko mo do ko na o koro ke kante tien ko de no ambe tien hani asimi jera sini ne kele imbe na tumbe nda ta o pasaka doro me tenguno ma sa vi ma ga essence bombe nta fere kai me jamana jola do hari sogal era be jamana me problem be ro mi sa aka mo minu be de nu be balola ni ko ina de olu de ba be kan asimi pinchi no sogal be ko kala ma aka chige na ya chi million bi wolo la nduru ya bo so ro aka chi ukine ke kata ni tarai ba ke me be olu se ga bla ambe turi ta kana na ambe zumana sabo ta kana na prime minister te bena ya ngwe muri ko siribi ambo ta kana na tara anta pa kata de ne ta pa kata ma ni na simi ba ka to ka transition ke no ko me na filila be fai wallahi ne ta fa akabu ne ko ala insiri a kontu tena nda jugu yala me menu mu sigi ka de me kalunga ne to lula abri ko ingera ne ma fe mo tenda lo ngola pa ne ba ro so be ko te o au ye kele ke jugu abe se du tiki ba de ma a sero ma la di ke jama transia o be mi ma kun sisa pur ka ma wala ka mangange abo sigi rezo be mo ke presa ya pur ka ma bo ka mangange asimi ya jamba ambora asimi ko kwa tu kwa ya hari asimi kelentora ala ya be fara asimi ka kamali debe wallahi na be ni sira ka ne pasama ka fai wardun amma me ka bai wardun ala ka hina bala amma me ka ya to konin bla amma me kwasimi jamana na folota ka saboy amma me kwasimi milliard détourné amma me ka muso ida do wargola amba supporter si foka fa ni betu propaganda wa yana ka se hasimita so na yoke ay jamana tai na yoke ayan jamfa na yoke awende fona fodi go mao maga sawiye ningele ne fodi go mao ayi tunaye ayan jamfa bi diko bora la kaya u jamfa auto we chugo dibi ay wo fon emsen be chugo dibi diko ka u jamfa an sono ma an ya u jamfa ando na misiri ko awere be chugo dibi diko de ni chita Plasicodo ne a bin wen sengi ngeme ngabichi ne mo be ya nde la kanifoni antengele ngo wala bichi ata ama sikiti ya kawo asigira nata selu kilepli nata ani posida ni malikoro atichi ama ke po toko de bala dro ubane me ka toko in blazino be ba do bi ko nsenti nu kumana nsengi ajo nsengi maga saya ya Yesu dine ya malien betu mire ro ko ni amsengi enton de mo kota yo so kal tate mo gore tate ne tate hakilina de tu mi foso gele akana mununga kalo kau name ani asiminga nyogo mine ko tani barai na nafugula me wallahi abletla kabulo kino make na nyakafu matu ntigeri la bubula wallahi tallahi pasi asimi meuro mi bima sitse kalajo o mukoti ni alate ambe kuma neru amba neru ambe ko kalama ba amata sorbona amata lisela ayanga kalam beke amma janya kalam kanala na bekera nyena de bimurbo tam fosi zambe se ka kuma am fasola awa asimi c'est un patriote menu go kai ujambo ama ujambo aya ujeo na ujambo ba no te ube na ya ujambo ai bwala na ubora la bala de ni mali beke chuguru kisete oro la koi kisebe katigi angaso kisebe colonel duru nu ne ko kudeta kani mali teni dibu abu se kata banga minula ai take isi doro ga de kuma na roma ai ta aba sini ro ai ta fa doro fa ta fa ko simi ya njamba o chede ya ai ta
yani kati abe surunya we ya kake yani badangara wallahi aita awa soro rodo sabe ningele abe ni kuma go puro anga bo asimini Amadou Maïga ni belle servoni unu sarko ante buko nunu misira ni epi ubikla ka bogana mo ni makala ka ba ko dongwi kataka kalun tige ko election minena organina ko ka di ministère ma we kalui wallahi kalui ko ministère ka bise ka préfet de blanc ou comme matériel ou là mais élection bébé organisée par l'organe ou de fora ou de papier quoi organe bise ka mali territoire bébé ngango préfet ou de yoro avec comme élection na école karamogo be baraminga nous ya bemne préfet là nous bise ka élection ga mali yoro be ou de là où le ministère c'est là résultat be proclamé ni organe de fait nous be carte électorale nous de bat là nous de bat là nous de bat dit nous de bureau sigi nous de pembege ministère vous demande à tout yala mais ministère data mais on a ka kalun tikanya pour kana dimi doro ko ba minena ministère organe na kadi wallahi kalun wallahi sente ma klente min de la ka muwani ne ma nasira sente ma klente a tout là nous de la hari mugandi ne ma ube bon essence nous ya dinga fono jahana baba kabru sigira fana masi mais anga ni do tinyala ka kalunga no kumana président wi organe ya be voilà mao but akora ku kali kuranela ya no ka bolu ku kuranela aya bo asimi ka kali kuranela ni shogel docteur ko no de do ya no ka baka nunu ma aya fo asimi yere ni shogal ki kali qur'an la ni gouvernement be olu de banga jamana dirige law abata baka nunu ma sigi folo wallahi ben sigi jugo no tunya dine ma ntu me de magistrat intégré mo ko be ya umma côté parti politique la uklene no ntu bolu drone ta ma kele menani ta président ere mi jamana gundi ko be sabana sente olu be flat amaro sawa eklinani ebe minun ta sisa ika die mo de do ebe ta bakane magane ta ko informe ne no we asimi yo o barrière de tipa e puis amadi ki sogela era na tundigira la be wala wadi hari kuna tunde kanga asimi balma telela tume kanga asimi balma ale de ko asimi te sino ko katera anto ko amo Mimbe Shogal Bado Hazimi Bado we do mine kabla kasola abora kaso da pedron o tumbe Hazimi fe katte me hari Shogal ka wallahi uya limoji ka wala Hazimi easy te vendeza na papier boko ka genga bo sente go au kono goni Shogal filla sininga ta bo hari sinina ko ke min ta mali bola Shogal Hazimi ba gen herabe si herabe ti fanga tumbe M5 la sisa fanga tula urusika mogola bo ube mogola bo mi puru ga mogola bo sa boni yere wolo fara luba urusika mogola jumana bo parce que pochi da ko de ma ube saouye question me poser bayame est-ce que ka ngake melaban kana clinique gindo nere baye sukelensi mbatu mangene telefla ina idai clinique professeur Ali Guindo, appelé Amadine Kombe. À Barakelo, ils sont propres, le temps est propre, série B, fin bébé. Mais adressé ministre de la Santé, Djamena Toudela, Ayafai, comme maréchal général côté. Le temps so, boîtier, maro, boîtier de restaurant, de doigts, misiki de béquet, week-end là, Banabagato, tu sais, Kachino. Wallahi, wallahi. Ma foi là, nya yedi, nya. Le temps so frère, il y aura un frère. Nations Unies m'ont dit tu babou de bétail. Il est mangame faut si so kono. Banabagato be so mingone bu mangame. Ne na banabagato ro kerare ka banabagato bloga la che. Mais que ta boîte de nomade, boîte de restaurant de ube dancing yoro ne. Wallahi sira de bani le temps so. Weekend na mauti sino oy. Amana kalide nya
mais autre man be tawro duma o be balila hari glomina glom tali kile bi glomino ma do noro misiri la ya mungera la o kara ro mini be dese ka ga mais mo te si misiri gona misiri wakati boy mais mo de dale me lo tanso o mangene do be saere ni baluche inana ki la fiade docteur ki la ga ni médecin mais n'a fora ko dongili de be la wuli sino ko la tise ka sino o e mu jamana modai présent weekend wore ka ta la ni ye kalon ge ba ko bula e kalon ge chaque weekend avec vendredi samedi dimanche kulukara mangam fiti ni te do ba dai me tarango me ni mu ye ko ni dai la sabe sangile parce que professeur Ali Dino ale maye ma sebedo har na be kuma ka gelama ube biu kan ni fama do tungaro ro samba zo yu genga boy wallahi ni bolo jande tu no samba zo yu boy lo tanso ni dongero ça c'est grave maliko imetawa jiko na mam kolosia présent o mabo kangan chesiria chema siri boka ke tamania alaba ngo tere amba nyini re ka funye sama ambe dese ika funye duna be ika yoro kelen funye dro ko do lo tanso kani dongero ko sira buni nyokonche ko yoro funye nabi ati ale gindo manechi aka maumanchi wallahi umanchi uten kalama ere mene de ya mba fo pia jamina tu bego kabiri na ibe barala yikolosike ali gindo professeur ali gindo bebado c'est un professeur agréé ayaka cabinet de dala be ka sanjoli bo clinique bebado fama chama betay boîte de dala ma do dancing de do wa je ne sais pas parce que ma do akono mais mangande be ka kono gri foka duguje yana lo tanso kera kona make dongero kona kama kera de katini da mais mangande bi weekend dongo do tele weekend popa kolongala fo bana waga to were be nyingal ka ko mundi e we heraya raison féminine ben le cerveau interke ani ndogoni nyuma ayo hakili tuma ben mi wole ma bi ayo hakili tore kale de police dina nunu talite vui utara portu bela we kangula mun era ministri be obedogo nu tara faman be obedogo nu tara yen be obedogo we kangunne ngoro mais ni e mo gonne ga ni ala inni ga we gele boya nege ya manyere mate ala nege ay sabali bi ben misi ka fiye téléphone mais mba fo mali ta kame ni e fen fe demander bi mali gona sika ala yo di ma bi e ben le cerveau ni e fen fe demander bi eni siriki kwa to yere wolo na ko min bi jamana ina be ke bebe sirawnya parce que muna akatlenia ma ya hakili to nde nununa ere kale de police ne ka mo kelenda billahi nga mo kelenda ni nga mo nde undo me nga fami ma kelenda nga prosi ntiri kelenda ko ntiri prosi kelenda ko billahi taala nte ma dula ko mo beto kana mbara ko nganda do bula ka zuwe jigiya dan ne ka ma kelenda ko billahi le recale police nga makelenda ko no be mindo o bena ne ko ne fi de temps en temps nu jigida ne ga ne re jigita ka da benni sirikika ani yere wolo maréchal général de Auchi aya laje arma mase ku beta minu abet se ka tawo minu musika kaya yo luta minu musika kaya aya fu carrément mimbe aya fu ne a fu mo sogel no tauta we o ma ko dilana ka ba ense mo ga yutu abe faru kan mama anyu yo bi u ma ko taulo pasu be mi na wo so da ya usingusi aya udro ben nuna ani siriki nunu ani yere wolo lu de se ka ko dila
Sino emsenga unya na kwa men. Preza utumeni na uyo solo kabo. Walde ungata faka imam ngata lari sini oko masega nyana. Pourtant yanu kana ko nunu na kalo flaka de nyana ba nyana bora. Ha? Utumbe mingi na kunu bode palmala bi ko migili. Hasimi abeta. Hasimi abeta. Hasimi abeta. Anu ni fo minu te ko kalama. Olu te boli ka fo nyere ko Hasimi ayan jamba. Nu yo fo yo ya unna kana jamba. Hasimi mama ji jamba. Abaro ko nde kan malimu. Wallahi ma jamba. Wallahi. Minu ga ya jamba yu kungoli. Minu go ya jamba, ça c'est leur problème. Ni ma Hasimi mali jamba do ma folo mbe ba ko na dedu. Net me bo awo. Mais mamba ko parce que do me abina fanta unga ka binfere la ka binta ni ka mo ka yoro chi nyatu. Har ni Hasimi jengera sini be ba no. Kari folo e de nata. Ni nata drogiti kana dro. Bise ka koni. Sino commerçant wera lu ka nga fu de. Mali commerçant ye halala e de ko nga fu. Ni ambargo imbanga. Mali Sénégalais. Mali peuple malien be ka nga fu. Uya to minga ma passe Hasimi. Unyebe tabolo mina Hasimi ni shokel. Eba do nafiki mana do are ni ga drogi je ba bo ga. Me min fo Hasimi shokel ya kana nafiku ni na belo ka kuma la mele. Ani Hasimi nga nyogo mine. O ka nyogo mine. Jamana be dinga min gono amma ko bu fla bela. O kana nafiki nunu na. Ani minu be balola ula o kana ula. Ni se kan ni fu. Ni tuye maréchal général Bouboula. Président ni mo tati ko ni be kuma yi wasale. Ne te joro re ku be min fo ma bu se kan ni ko ba se do ko. Ça c'est le problème. Mais au Canada, il y a des minutes qui ont été fama politique cinquième na bora bukan sani kuma na radio inala kantachi Amadou Maïga taramba fu aya nyinga nayi mubani nyam aya dimbade Amadou Maïga senti atarane bako shinyefla amtashi kalama aye de wole président atale ne de wole ka ko na ma no ya taramba fu ne na nyema no abi chuguri aya nyinga na de la ka mubani aduna na kumana ko tondo hakili ngo kanake ni yake nya haram ne tiga drome mine pasi be fama ya au benya kwa wari haram au be kata hasimila chogel ani sente ma amna fori ma fama ne ga wari haram nga general be dakare bado kana balaba beti se ga ni bore nasira ukabo kana ni qur'ane amamulo da ukabo kana ni qur'ane maréchal folo de ba bolo da ka vo peuple ni fama ko wanda na kono ou be parti politique ou be sente mo ou be maire ou be député ou be conseil ou be afori ma fama directeur généraux na bengono nga fono jahanaba ko o mo ko te mali ko don ni ne kuma na wasale ne be kuma fantan to ola wasale ne be kuma jigita un to ola wasale ne be kuma gardi lawe minumbe nubu ko wari tigetiga papier ka wa bis wa wala bi na ne we wana wasegi ne duma we wata tuma do lo do be sara ko le divi ko jamana me ni halagi ne kono ta jamana ni ne kono kata bi desert do mo ko yoro la jalubu kata aéroport be dugu caman na olu be quartier de kɔnɔ port buye ne taara bi yan port buye be quartier de la o aéroport be a cira Bézia Guinée a be quartier de kɔnɔ a cira Tokoin Lomé Togo ne jiginna aéroport la a be quartier de kɔnɔ a cira tayi mako la u ye fantanw de ka yɔrɔ ci ka faamaw ta to pour que u sele Kidalibugu ma u ma ci Sam Samabali pour que u sele Kidalibugu ma u ma ci parce que marifa b'olu bolo jamana ni te tilene jamana halagile dudu sal klepri jamana ni tilene amana kono wallahi jamana halagile me kamo ko yoro ci usera Kidalibugu e quartier kura de pour ko mo ci ko be zone ni aéroport de pour ko mo ci ati ci
parce que marfa bolu o marfa te minu bolu nu tay udai anu be mindu abata bagolu de makuka rochi wa soro banlaw de bi e sogen nale ye la luta pourquoi ite kanga gouvernement pourquoi ite kanga u fana ni biche PDG Lassana Traoré Moussa Traoré en tant que dictateur Moussa Traoré ne bengen ba dokoni fakile bakile tumbe garanti ke bude la pomfad tumbe yoro min chika ke pomfadi ne benga tu lojilimi ba dokoni fakile bakile utaru sonjori ukube na aéroport sirabo Moussa ko attention yana ba yoro ti ayoro duma o de flaka ke garanti ke bugura papier tout là Moussa de ko yana ko mo ayi ko ayoro recense au ka duma o do général kulubi na aw min nana ni démocratie ka mɔgɔw nɛgɛ dɔrɔn pour k'aw ka fɛɛrɛ sɔrɔ aw bɛ kan ka bin fantanw kan bintigɛla tɛ to katakatagantigi tɛ to polisi recalé tɛ to parce que olu ye fantandenw ye de kama i ma don kɛlɛ kama dɛ i donna nata de kama o ni problème de b'i bi kado policial obe kado zangana obe kado figa wardi mana wardi ebe mu rande mangula ayi minu be do yere kama commandé Ismaël Samake nunu vie siribe ala ka vie no lu dona la obe se kanye e sori kasoke ka donte iba barate asimi nunu be do lu ma wardi me pita kongur be awa foka nyena mu nyena ere kale utabole kanam ta geramu ye o makanya na lojman soso makanya na o kerai be katle de la he ayam blanga dume am se ka kumare ambam banka kuma pasen dogoni turunga no umar ko PCFM wallahi sino be kuma bi memba to aleka nye do fo ere o no wulila he jorame yoro besa ni jorame yoro sa be munge jawara mau taraso bukoti de ngo fama udah aferama nu ya aferama amambala ayang awar de ko ala jumar tal de do ke jawara mau ala jumar tal de do ke jawara mau kaponya jawara mau tere jamanai ni hasidia ni nyango ya bala jamanai bejo Président ka kutuba papa ibe dongili do préparer itunye luka ka dongili mingala papa luka ka dongili botu kutuba ina ni tunye bugula ka kutuba de na diara mi président ka soge PDG Lassana Traoré amenyo gombolo na ma dia yi ka barama du so ko ki ga da du so ko minga di dai ka ko hari sini ni nana be se ka hari sini ni ala ini do na hari sini ndesira famanye nete sira manye mbe sira ala de nye awa ma kote famala ma kote premier ministre ma kote gouvernement ma ne kote ne ma ko benga faso de me kana ka kalundla ambe tinya ban ambe kasimfo ka wale nyumando radio nasra wule radio bawle alele gara président club auditeur ka président ba ya e bonya diambi ka fonyo wene ka président donere kwala ka kanuntu alaka kanutu alaka radio bawle la tanye uyem bonya la ko bonya président Kasim Koulibaly no ba wole colonel zone industrielle uyale de ka président nere masika ta parce ngam so ko ba fare tu mandal tuno tumbe ya kanaka yani ka fempe ni duna kono madam Nimaga Aisha bonya ni karama ni dengeni mana na duna kono ke tise ka kuma eni saya begel hari kasa ambe kuma fasola be ambe kuma ante fenyini de na tumba ini sama zolo ne be sente kono dauda magazo paso do digo mana ko minga go begeo ne maso ate fo bula ni ko katlega si mau ko ngatoro kele nante toro kele nante nso ba kera chwa me toro kele na mata be ngono na kera kanye metu ko ni ya blambe boy ko ne te toro kele ne ka toro kele muna ot mane minia ne ni misi kuno te toro kele nye be ro min betai ni tuguri ko ni nya do kalo me be boy ka ta chinye oro la
min be toro kele o min na taleno o be min bolo be walita sadala ne ma walita sadam ne kabrala kanda ay atan sigi gata sadam ne mbam ne muna e join ambe kien fo fo ni ala sira madum e ntuyenga kutubai ka ufo ka wale ni mando ka pereze la sana Traoré bonya ni karama sambi sabane be abena tapato ni sambi sabambe ya manini matokoya min kadi nyobe ko min kadi ndabara mbafo ame yere wole ngo modi bo sidi be ya ka kuma chama me rezo ka iba ta ku na ku itela ka modi bo ka kuma ka nyoko kondiri ati faso de nyumandu capitaine te modi bo sidi Nasirale, presente la canico, ni seri bolo la casi conobara la ibessa, harni ma che miliardari bessa ni tokoi. Angera buru mobilini ne, sanambete me. Imam bugula, pace mata tengono. Nete fantang ke jangpa, apa tak poka dunau. Dumi nimbora mau koro dibila. Fama ko wari dia, ube parti politiki, ube apa vema ko fama. Nala te mo te me ala be ala ikana to iga nibo ni na ma kana bu pasere be nibo ni ne mau jangwa donguro ko wari mini dibila kana katla ka ken nen kala kala e mikro la ala ikana to ide am se ga goma am faso kana balaba nga general mi ka ubbe do kira manzo ya muri bo mbado bi kutuba diara nga kuma laban asimi o kana ni shogel bla nyokon shogel o kana ni asimi bla nyokon o de kadi juguyi o de kadi franci o de kadi papier ko na loi de constitution de ko na manyo be sika kango amaba kele be ro juman sika e de ni kele ro lo loi chama mbotera segingera ka kele be ni no pas que dron pour asimi ni shogel bla nyokon asimi shogel il est très intelligent très intelligent na ko na ko ni kuma de bula no na autisiu fa so hami bebe nyoko muru mamadu fufana ni min gara manye ambo fore na kari anga diye anga na diye ne ba nyini renga na dia harama diye nga dia aladi ma hote marsi nga diye tembalo ne ti balu nde sife ika prama du so ko ika taka du kare ne ti sife doni makuti kanyere madia ila ubini makutulo me ala inda ko ne ganda barani ndi maube na me menda sago na beni asalamula na madi ikada bare ki kata sal du bokoti ka wala na kana ka bono ni tiye bubula ka kutubare amenu togofo ndogoni nyuma ka fo ka wole nyuma ndo dongono ka nu togo ka dogoni dama do bana nyama radio la ka hinani islam subela anye tugunento tugumo gore hari sini ni asimi ko ke kama bene bura be namba kongui maso wallahi ne be ni ala chechi ni ala yendere dinga kono be mbabolo ne bochi wo iba tiere ni na tale mema ani asimi ne wule ka wardi ni mani nyamene samprenga ngu ni nyamene mamadu fofana be ya fama ni nyamene samprenga ngu har na e bondi an tamine har do mi na e wole katina kera na ku kana blamba prefere ka ele telmani ko fe ka mobili jolento ni do na ka mobili kono kana bla tasuma ka meneni mobili ka amfa ke ni be kuma ante jere on ye jagma nuni papisi falaje ka baraka kanuna ki fo ki wala ngano makiba general ki fo ka barana bon ni le technique tumbe papa de bolo sinoko tumbala me anyele la nyoko famu présent sori kaso ganga présent kunadi ale mbla rezoka awa kuma barani ana kuma ni ya dla kungolo la we bubula e haketo belinga sallallahu muhammadu